سورة الانفطار. Nin ye kabakolo cili o kofɔli sura ye. مكية. Makan sura don. وآياتها A ayaw jate 19 آية. Aya 19, aya 19. نزلت A jiginna بعد سورة النازعات. Naziati sura, a jiginna o kɔfɛ dɛ. بسم الله. Wala ale sura in bɛ suraw na ciden ye Muadu ladi ni sura minnu ye k'a ka to ka safo sali n'olu ye. Sabu Muadu ye ciden ka saba dɔ de ye. Ale tun b'a dama kin de la, o dama misiri bɛ ka kin na yen nɔ, ale ye ka kin alimami ye. Nka ciden ka misiri sali, o ka di ale ye. Ale t'a fɛ ciden ka misiri ka taga a kɔ. Ale tun bɛ mun kɛ? A bɛna sali ciden fɛ a ka misiri la. Ni ciden ka sali misiri jiginna tuma min na, ale bɛ sɔrɔ ka taa sali n'a ka kin mɔgɔw ye. Ɔ, ciden dun ka safo yɛrɛ tɛ sali joona, o ye kɛlɛ ye. Bon, ale bɛna ka na sali ciden fɛ. Ni sali banna, a bɛ sɔrɔ ka taa o ka safo sali n'a ka mɔgɔ ye. Wa n'ale taara fana, a b'a kɛ arakan jamanjanba de ye. A a dun b'a sɔrɔ mɔgɔ sɛgɛnnen don. Bon, don dɔ ale nana o su kɔrɔlen in na ko a bɛna sali n'u ye. Ale taara sura janba dɔ ta. A y'o ta kaban, cɛ dɔ y'a ka sali tigɛ. A y'a sɔrɔ tilenna baara la, o sɛgɛnnenba don. U y'a ka sali tigɛ ka t'i jɔ kɛrɛfɛ k'a ka sali kɛ ka taa n'a yɛrɛ. Mɔgɔw tora k'ale kɔrɔfɔ, ko a munafagiyara, komi a bɛ nin kɛ. N bɛ to ka kuma jugu fɔ a ma. Ale fana ma taa bila daga gɛlɛn da la koyi. Ale taara ciden fɛ. Dugu jɛra dɔrɔn, a taara ɲɛfɔ ciden ye sallallahu alaihi wasallam. Ko Muazu bɛ min kɛ an na, o tɛ bɛn dɛ. Ale bɛ su kɔrɔ n'a nana fana, a bɛna ka na kɛ kalan jamanjanba. Ko ale dun y'a ka sali tigɛ ni k'a ta sali ka taa. Aa, nin kɔrɔfɔ in digira ciden na kosɛbɛ sallallahu alaihi wasallam. Bon, ciden ye awa a kɛ foroba kuma ye. A don na, ciden kumana Muazu ye, a kɔrɔfɔla la kosɛbɛ. Ko Muazu, i bɛ kɛ fitinaba de ye, i bɛ mɔgɔ fitina de, i bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ fitina. N'i bɛ sali mɔgɔ ye, إذا السماء انفطرت، إذا السماء انشقت، والشمس وضحاها، والليل إذا يغشى، olu tɛ bɔ safo sali fɛn na. I bɛ taa bakara de, bakara de, bakara ta ni mɔgɔ ye safo la, i bɛ i bɛna kɛ fitinaba ye dɛ. Sabu i bɛ mɔgɔ fitina. Cɛ ye fitina na de n'a y'a ka sali tigɛ. O ni ko taara o ba in kan, dɔw yɛrɛ bɛ misiri sali dabila. N b'a fɔ ni n taara ale ka jɔja in, ne t'o ɲɛ. Kɔlɔnsɛnnaw, ayi, olu tun bɛ, olu ye nakɔ baarakɛlaw de. Ɔ, nka baara o nakɔ fana tɛ taa kɔlɔnsɛn kɔ. Dɔgɔsigi a tɛ taa kɔ dɛ, sabu ji ni nakɔ tɛ sabati ni ji tɛ. Maninkaw ka baara kun ye, fanga bɛɛ kun ye nakɔ ko de. Ɔ bon, ciden kama ko kana kɛ fitinaba ye dɛ, kana mɔgɔ fitina. N'i bɛ sali ni mɔgɔ ye, i bɛ sali surunya. I k'a dɔn k'a fɔ maa lafilenw b'i kɔfɛ, maakɔrɔbaw b'i kɔfɛ, banabaatɔw b'i kɔfɛ, makotigiw yɛrɛ b'i kɔfɛ. Dɔw bɛna a b'a jamasali ka d'a ye, a t'a fɛ jamasali k'a da. A bɛna jamasali la, n'a tilara dɔrɔn, a bɛ taa a mako la, a bɛ taa a ka ci la. Ne taara sali janya, a mako tɛna sa wa? An ko hali bɛ wayasigila dɔw ye, u ka mobili mana jɔ dɔrɔn, awa, u ɲɛ bɛ mɔgɔ jama na, u bɛna sali misiri la dɔrɔn, a bɛ se ka taa yɛrɛ fara o kan, jamasali ka d'a ye cogo min. Mobili dɔ labɛnnen don, a bɛ taa de. N'i yɛrɛ ka janya n'o ye, a b'a ka sali tigɛ koyi. N'a ma tigɛ, mobili bɛ taa k'a to. Ɔ, n'i bɛ sali, a jateminɛ k'a fɔ maa caman de bɛ kɔfɛ. Dɔw bɛ yen, olu man kɛnɛ, o tɛ se ka mɛn ka jɔ. Dɔw bɛ yen, olu daralen don. Ɔ, dɔw yɛrɛ kɔnɔdimi bɛ bala olu la sali kɔnɔ. N'i m'o bɛɛ jateminɛ, e mana i taa i yɛrɛ ka denmisɛnya n'i ka kɛnɛya ma ka a walon ka taa dɔrɔn ka walon, i bɛ ko sɔrɔ dɛ. Ɔ, o de la ciden kɔrɔfɔra Muazu la, a ko yala e bɛ kɛ fitinaba ye wa? I bɛ kɛ fitinaba ye. Sabbihisma rabbikal ala, o tɛ bɔ. Wa duha wa layli iza sama'u fatarat, ninnu bɛ maa bɔ safo sali la dɛ, n'i wasa don olu la. بسم الله. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن. Ala min hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min hinɛ tɛlen tigi ye. إذا السماء انفطرت. Ala ko tuma min na ni sankolo cira, de filɛ lahara don ye. Kabakolo bɛ ci a kɔnɔfɛnw bɛ jigi dɛ, n'o ye malikaw ye. وإذا الكواكب انتثرت. Tuma min na ni dolow jɛnsɛnna k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na ka u nɔrɔ minɛnw na ni k'o bila arijana kɔnɔ. Mulazan dɔ bɛ yen, fitaru farali ani cili. Ko fila bɛɛ bɛ fɔ. Infitaru ye cili ye, inshiqaq ye farali ye. Inshiqaq ye cili ye, infitaru a fara, bɔrɔ bɛ fara. وإذا البحار فجرت. Tuma min na ni baw bolila, kɔgɔji la, diɲɛ kɔgɔji bɛɛ bɛ boli k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ baba kelen ye, k'u fara jahanama kan ka kafiriw jeni n'a ye dɛ. وإذا القبور بعثرت. Tuma min na ni kaburu fana jɛnsɛnna, o kɔnɔnafɛnw bɔ dɛ. علمت نفس ما قدمت وأخرت. Kuma jaabi y'o de ye. Ni kelen kelen bɛ dɔɔnin kɛ, ni kelen kelen bɛɛ bɛ dɔɔnin kɛ, fɛn n'a ye min kana ana ye min yakaro, i ye min kɛ i si kun fɔlɔ ani i min kɛ i si laban, wala i ye min kɛ ani i ye min to kɛbali ye, awa i bɛna a bɛ si dɔn dɛ. يا أيها الإنسان. Ala ko hadamaden, ما غرك بربك الكريم. mun de ye marasa ni mariba ye dɛ? Mun de ye marasa ni Ala ye masaba? الذي خلقك. Masa min y'i dan فسواك. ni k'i dalakɛɲɛ فعدلك. k'i tilen. في أي صورة ما شاء ركبك. Sawura sugu sugu la, a ye i ko ka yɛlɛ o kan dɛ. Cogoya min ka d'a ye, a y'i ko ka yɛlɛ ten, k'i yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan, i ɲɛda min y'i ka yɔrɔ ɲuman ye k'o bila sanfɛ. N'o tɛ danfɛn dɔ a y'olu biri de k'o ɲɛdaw suli ka taa duguma. Hali sɛ minnu bɛ taama o sen fila kan, a y'u bɛɛ ɲɛda soli. Nka a ye hadamaden kɛ sen fila ye, k'i wuli ka jɔ, k'i tilen, k'i ko ka yɛlɛ cogo min y'a diya dɛ. كلا. Ala ko k'o tɛ tɛ. بل تكذبون بالدين. O bila a bɛ nakali kɛ ni sarali don dɛ. Maa caman bɛ yen, u ma da lahara ko in de la dɛ. وإن عليكم لحافظين. A k'a dɔn kɔlɔsilikɛlaw b'aw kan dɛ, mun b'aw kɔlɔsi n'a ka baaraw ye. كراما كاتبين. Malikabaw don, sɛbɛnnikɛlaw don dɛ. يعلمون ما U تفعلون. bɛ fɛn dɔn, a bɛ fɛn min kɛ dɛ, fɛn tɛ dogo la. Malika minnu b'aw nɔfɛ, Ala bɛ min b'i kɔnɔ, Ala b'o jira u la dɛ. Ɲumankɛla bɛ ɲuman sɛbɛnnikɛla b'a ta sɛbɛn, juguman sɛbɛnnikɛla a fana b'a ta in sɛbɛn dɛ. إن الأبرار لفي نعيم. Maa ɲumanw kɔni bɛ nɛɛma so la dɛ, Ala k'an fara olu kan. آمين. وإن الفجار لفي جحيم. Maa jugu fana bɛ jahimi tasuma na dɛ, Ala k'an kisi o ma. يصلونها يوم U الدين. bɛ jeni tasuma in na sara don na dɛ. وما هم عنها بغائبين. O ma kɛ tumarankɛbaa ye ka bɔ tasuma in ma dɛ. N'i donna tasuma in kɔnɔ, i b'a kɔnɔ dɛ, bɔli taara dɛ, Ala k'an kisi a ma. آمين. وما أدراك ما يوم الدين. Mun de ye ladɔnniya, mun de ye sara dɔn ye? ثم ما أدراك ما يوم الدين. Kɔfɛ mun de ye ladɔnniya, mun de ye sara dɔn ye? يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. O ye don de ye, don min ni si tɛ marali kɛ nin ye fosi la dɛ. Bɛɛ de bɛ jɔ i yɛrɛ ta kun kɔrɔ. Ni maa min y'i nɛgɛ k'a kɛ sini bɛ jɔ n'a kungo ye, a y'i nɛgɛ dɛ. Lahara don na ni si tɛ marali kɛ ni ye fosi den kelen na. والأمر يومئذ لله. Ko ɲa o bɛ Ala de ye o don na dɛ, ko bɛ Ala yɛrɛ de bolo dɛ.